Juma joué kalo kile mɔgɔ ani naani san 2026 DMS TV channel muso ni cɛ ni ɲantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan b'an kanbaga lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafoni bamanan ka olu dɔw tulo kan bɛɛ hakilina jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoni kan na carilen ani k'aw kilinaw di hakilina diyɔrɔ la wala kɔfɛ bi kunnafoni ba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔ bɛ tali kɛ ni an ka Mali fintigilakaw ale n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na fɔ ko bi olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka Mali jamana yɛrɛ kɔni lakɔlɔsili ni k'a lakana banbaci wale maaw tɔɔrɔ yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu de la sanga ani wagati u bɛ to ka opération ɲumanbaw kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu ma opération minnu yɛrɛ kɔni bɛ dimijuguba de don banbaci wale maaw la ni wale in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa min an malidenw n'an b'o lasɔn an ka lakana ka se ka sabati an sigiyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 ni an ka état-major général des armées ale bɔni ka communiqué min kɔnɔ a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin dɔn ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko renseignement ɲumanw yɛrɛ kɔni sɔrɔli sababuya la ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'olu taara opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Djidje ni localité la opération min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maaw de ma localité kofɔlen na état-major général des armées ka kɔrɔ fana ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna k'an ka Mali fintigilakaw ka nin opération in ɲɛna kosɛbɛ ka kɛra sababu ni ka dimijuguba de don banbaci wale jɛkulu maaw la Djidje ni localité yɛrɛ kɔnɔna mi Afrika kɔrɔ mɔgɔw n'o Rusi ka fintigilakaw minnu yɛrɛ kɔni bɛ k'an ka Mali fintigilakaw de bɛ banbaci wale kɛlɛ la Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati o Afrika kɔrɔ mɔgɔw ni an ka Mali fintigilakaw bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka opération kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci wale maaw si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔni Afrika kɔrɔ ma olu bɔra ne ka laseligaw ka bɔlɔsiraw ka laseli min kɔnɔna na o b'a lase bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko nin don ko fɔlen na k'olu ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kun bɛ opération na Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko k'u to opération na Kulukoro région kɔnɔ n'o kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw kama minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ k'u boli ka taa u dogo yiri jukɔrɔlaw yɛrɛ kɔni na ko nka olu kɔni ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa ni yɛrɛ kɔni ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u ka laɲini ma se ka sabati n'o kun bɛ fɛ ka t'u dogo yɛrɛ de kɔni ye wagati laban ni yɛrɛ kɔni a kɔni yira la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni siraban kasaraw ye k'o kɔni cayara kosɛbɛ Kulukoro région kɔnɔna na k'o dabɔ camion benninw yɛrɛ kɔni ko la ni région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni o wale in yɛrɛ kɔni ye araba tɛmɛnen juillet kalo tile 22 san 2026 min yɛrɛ kɔni Kulukoro gouverneur ni o ye colonel Lamine Kapori Sanogo yɛrɛ kɔni ale kɔni ye réunion d'urgence ba dɔ yɛrɛ kɔni boloda a ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka sigi ka fɔ tɛmɛ ani a ka région responsable ni ɲɔgɔn cɛ la u bɛ se ka solution minnu ɲini nin ko in yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna réunion yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni Kulukoro gouverneur ale ni a ka réunion kɛla ni yɛrɛ kɔni u ye mesure baw yɛrɛ kɔni ta mesure ba minnu yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa ka se ka siraba kasaraw yɛrɛ kɔni dɔgɔya kosɛbɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min y'a ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni o cɛsiri bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min an malidenw n'an bololafɛnw ka se k'an ka lakana sabati an sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko délinquance ale ni criminalité ko kɛlɛli ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ko k'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ la ni ka taa bila juillet kalo tile 17 la san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Kalabankura commissariat de police maaw ye olu kɔni ye opération baw yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolo dalen maa 5 yɛrɛ kɔni kan ni bisiya kɛ maa 5 na k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni ye moto yɛrɛ de kɔni suɲɛ ko bolo dali maa 5 ka opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna fɛnɛ na kɔfɛ yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye Kalabankura commissariat de police cɛ don k'u sera ka u bolo da bolimafɛn sen 2 den 4 yɛrɛ kɔni ka maa dɔw yɛrɛ kɔni bolo ne bisiya kɛ k'a fɔ ko ni bolimafɛn sen 2 4 ni yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni suɲɛnen de kun don i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye Kasum Goyita ni ale an ka sécurité d'état yɛrɛ kɔni directeur général kɔrɔ yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ni a jɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ kɔni minɛn bɛ kaso la an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan bisiya kɛ k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni sen donna complot dɔ la ni ka ɲɛsin an ka jamana gouvernement yɛrɛ kɔni ma k'u tun bɛ fɛ ka na ni basigibali an ka frontière fanga yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa min yɛrɛ kɔni bɛ procès ko yɛrɛ kɔni na an ka Bamakɔ cour d'appel maaw ka chambre criminelle yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ka sanga ni o wale in yɛrɛ
kɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko bi juma in na juillet kalo tile 24 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye cour d'appel ma ka chambre criminelle kiiritigilamaw k'olu kɔnɔna na u ka délibéré yɛrɛ kɔni kɛ ni procès ko yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Kasum Goyita ni a ka co-accusé yɛrɛ kɔni olu ni min yɛrɛ kɔni ka kan bi procès ko yɛrɛ kɔnɔna min ye kiiritigilamaw u kɔnɔna na o ɲɛkili yɛrɛ kɔni da ma ninnu kan. Aka kunnafoniya tɛmɛnenw la an kun y'a yira u la k'a fɔ ko an ka jamana région dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni san ye ko yɛrɛ kɔni tɛ ka labɔli kɛ olu sigiyɔrɔw la ko bɛ ka kɛ sababu ye n'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka jɔrɔ ni ɲinan campagne agricole ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni a kɔni yira la k'a fɔ ko nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Usubi Janya localité sigibaa maaw yɛrɛ kɔni sɛnɛkɛlaw k'olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka d'a kan o y'a yira k'a fɔ ko sanba yɛrɛ kɔni nana u ka yɔrɔ la san bɛ u nimisi wasa kosɛbɛ ko yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u bɛ se k'u jigi da ɲinan campagne agricole yɛrɛ kɔni kan ni kunnafoniba dɔ bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bidon kibaru kɔnɔna na. Ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu n'u jɛɲɔgɔnw cɛsirilen bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛli la walasa ka se ka banbaci walemaaw ɲini k'u silatoni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la sanga ani wagati min an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka wuli ne ka opération yɛrɛ kɛ jamana in fantan a naani bɛɛ lajɛlen na wale in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa ka se ka malidenw n'u bolofɛnw ka lakana sabati min yɛrɛ kɔni Mali jamana ye o ka se ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kunu alamisa juillet kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔnɔ ka état major général des armées ale bɔndi ka communiqué min kɔnɔna b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko ka an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili ale la a lakanani baaraw yɛrɛ kɔnɔna k'u kɔni ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Jijeni localité la opération min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ de kɔni ma nin yɔrɔ kofɔlen in na état major général des armées ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni k'olu kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u kɔntara banbaci walemaw ka base dɔ yɛrɛ kɔni localisé Jijeni localité yɛrɛ de kɔnɔna ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni talen bɔ banbaci walemaw ka nin base yɛrɛ kɔni kan k'u kɔni ma girin ne ka farapu kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu kɔni tora jateminɛ la yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ u ye renseignements yɛrɛ kɔni ta renseignements yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɛlen ne k'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni base kofɔlen ye ko banbaci wale jɛkulu maaw de tɔgɔ don o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu sɔrɔla ka farapu kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale maaw ka nin base kofɔlen ma ko an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ni farapu min kɛ ne ka ɲɛsin nin base kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra farapu ɲumanba ye ka d'a kan bila ɲumanba yɛrɛ de kɔni bɔra nin farapu in na ko bilan kɛrɛnkɛrɛnnen bɔra farapu in na o yɛrɛ de kɔni ko banbaci wale maa caman fagara ko banbaci wale maaw ka base in fo ka taa fɔ u ka moyen logistique ale ni minɛn fɛn fɛn kun bɛ base kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko farapu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna wale min kɛra sababu ye ni bɛɛ lajɛlen kɔni y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ni opération in ye k'o kɛra sebaya bɛ an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan u sera ka dimi juguba de don banbaci wale maaw la Jijeni localité yɛrɛ kɔnɔna état major général des armées kɔni ka kɔrɔfɔ la communiqué in kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni opération de ratissage ale ni opération de reconnaissance ye kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jigin bɛ zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka se ka o baara nin bɛɛ lajɛlen kɛ yen nɔ walasa ka se ka zone yɛrɛ kɔni lakana ale ni jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni bɔra an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ka nin farapu in na ka se ka o jaabi yɛrɛ kɔni dɔn ni ka bɔ don n'a nataw la ka o bilan yɛrɛ kɔni lase malidenw bɛɛ lajɛlen ma min yɛrɛ kɔni état major général des armées yɛrɛ kɔni ale bɛ sinsin a kan kosɛbɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye an ka Mali fintigilakaw ye k'u cɛsirilen bɛ ni ka opération kɛ ni cɛsiri baara kɛ kun ale ni kɛlɛ ɲɛdɔn ye walasa ka se ka malidenw n'u bolofɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu de la état major général des armées ale kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin malidenw bɛɛ lajɛlen ma k'alisa an ka continuer an ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ko min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye malidenw ye an ka danaya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma u ka nin baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔni ni o ye Rusiga fintigilakaw ye minnu kɔni bɛ ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli baaraw la Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni Afrika kɔri maaw olu ni an ka Mali fintigilakaw bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ opération minnu kɛ kun de ye walasa ka se ka Mali lakɔlɔsi ale ni ka Mali jamana yɛrɛ kɔni lakana sabati banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka wale juguw tɔɔrɔ ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔni Afrika kɔri maaw olu bɔra ni
ka laseli kɛ u ka bɔlɔsɔrɔ ka laseli min kɔnɔna b'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na k'olu Afrika Corps maaw ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ Kulukoro région kɔnɔna na opération minnu kun kɛ kun de ye walasa ka se ka renseignement yɛrɛ kɔni sɔrɔ banbaaci walijɛkulu maaw ka ko kɛtaw kan ni région kofɔlen in kɔnɔna na Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko k'olu ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni to ni renseignement ɲini yɛrɛ kɔnɔna banbaaci wale maaw yɛrɛ kɔni kan Kulukoro région kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaaci walijɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan ni banbaaci walijɛkulu maa ni yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ni ka boli ka taa u replier yɛrɛ kɔni kungo kɔnɔna dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Kulukoro région kɔnɔna na ko kabini olu Afrika Corps ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra ni kun yɛrɛ kɔni ka k'u kɔni opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn walasa ka se ka ni banbaaci wale maa ni yɛrɛ kɔni si latunu ko opération yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na olu kɔni ye fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni latigɛ ni banbaaci wale maa minnu kun bɛ fɛ ni ka boli ka t'u dogo ni kungo kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna u y'o banbaaci wale maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni faga Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'alisa ko in yɛrɛ kɔni ma ban fɔlɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko olu Afrika Corps maaw ni an ka Mali fintigilakaw k'alisa u bɛ ka continuer opération yɛrɛ kɔni fɛ zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka yɔrɔ kofɔlen lakɔlɔsi ale ni k'a lakana sabati min yɛrɛ kɔni banbaaci wale maaw ye u kana se ka boli ka t'u dogo ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna cogoya si la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi camion bɛɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'olu bɛ cɛncɛn ale ni bɔgɔw yɛrɛ kɔni ta ni ka bɔ n'u ye Bamako ale ni Kulukoro région yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o camion bɛɛ ninnu ka o baara in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka siraban kasaraw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ Kulukoro région kɔnɔna na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro région autorités yɛrɛ kɔni olu wulila ni ka mesure gɛlɛnmanw yɛrɛ kɔni ta walasa min yɛrɛ kɔni siraba ka sariya yɛrɛ kɔni k'o tɔ gɛlɛya kosɛbɛ min kɔni ye siraban kasara ye ka camanba yɛrɛ kɔni bɔ o la jateminɛw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun 2 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa 10 ani kɔ bonya kɔ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni sara siraban kasara yɛrɛ kɔni na Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka ni wale yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka bɔ Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni camion bɛni ni olu kana na kɛ sababu ye ka adamadenw yɛrɛ kɔni ni kɛnɛ garaba min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro région gouverneur ni o ye colonel Lamine Kapori Sanogo yɛrɛ kɔni ye ale kɔni ye réunion d'urgence tellement dɔ yɛrɛ kɔni boloda Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na réunion min yɛrɛ kɔni na maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sen bɛ don Kulukoro région lakana sabatili ni a sirabanko yɛrɛ kɔni na a y'olu yɛrɛ de kɔni wele walasa u ka se ka sigi ka fɔ yɛrɛ kɔni kɛ ka solution yɛrɛ kɔni sɔrɔ siraban kasarako in yɛrɛ kɔni na Kulukoro région kɔnɔna na Kulukoro région gouverneur ale ni maa minnu ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ tila ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na wagati min u ye décision belebeleba caman yɛrɛ kɔni ta décision minnu yɛrɛ kɔni labaarali bɛna kɛ sababu ye don n'a nataw la ni ka dankari siraban kasaraw yɛrɛ kɔni na Kulukoro région kɔnɔna na gouverneur ni a ka ɲɔgɔn ye kɛla ni yɛrɛ kɔni ka décision talenbaw yɛrɛ kɔni na o kɔni décision dɔ yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni ye camion bɛni ni yɛrɛ kɔni ye ko k'a fɔ k'u ka mobili wɛrɛw yɛrɛ kɔni doubler ko o baara in yɛrɛ kɔni banna ko min yɛrɛ kɔni ye camion bɛniw yɛrɛ kɔni k'u kana na bolimafɛn doubler bilen siraw kan Kulukoro région kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ye colonel Lamine Kapori Sanogo yɛrɛ kɔni ale bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin Kulukoro région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ko ni Kulukoro région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni fɛn fɛn yɛrɛ kɔni camion bɛniw yɛrɛ kɔni infraction yɛrɛ kɔni na siraw yɛrɛ kɔni na ko ɲɔni u k'a fɔ k'u b'a filmer k'a bila réseaux sociaux yɛrɛ kɔni sanfɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro sigibaa maaw yɛrɛ kɔni k'u ka wuli joona ni ka taa se sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka service yɛrɛ kɔni ma Kulukoro région kɔnɔna na walasa ka se ka taa o kuma ninnu lase u ma ka ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni signalé n'o yɛrɛ kɔni kɛra sɛgɛsɛgɛli baarakɛlaw yɛrɛ kɔni b'u ka baara tɔw yɛrɛ kɔni kɛ k'u kana n'a filmer bilen ni k'a bila réseaux sociaux yɛrɛ kɔni sanfɛ ko n'u kɔni ye camion bɛni min yɛrɛ kɔni a bɛ ka mobili wɛrɛw yɛrɛ kɔni doubler walima a bɛ ka siraban sariyaw yɛrɛ kɔni sɔsɔ k'u ka taa o ko ninnu yɛrɛ kɔni signalé sɛgɛsɛgɛli baarakɛlaw yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ mesure wɛrɛ yɛrɛ kɔni taara o mesure yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko camion fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'i sen donna siraban kasara dɔ la siraban kasara min kɛra sababu ye ni ka maa dɔ bɔnɛ ani na ni siraban kasara in yɛrɛ kɔni dabɔra mobili bolili vitesse la walima i ma siraba sariyaw yɛrɛ kɔni labato de ko min yɛrɛ kɔni ye o camion ninnu ye ko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na suspend k'u ti boli yɛrɛ kɔni Kulukoro région goudron yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɔlɔ min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro conseil national de la jeunesse maaw yɛrɛ kɔni ka secrétaire général ni o ye Dahum Alain Dena yɛrɛ kɔni ye ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Kulukoro région gouverneur ni a responsable yɛrɛ kɔni ma o ka décision in tali la o y'a yira k'a fɔ ko camion bɛniw yɛrɛ kɔni banni ni ka siraban sariyaw yɛrɛ kɔni labato ko kɔni kɛn bɛ problème ba yɛrɛ de kɔni ye Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na problème min yɛrɛ kɔni mago bɛ solution tellement yɛrɛ de kɔni na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye syndicat fɛnɛ ka fanfɛla olu fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'u nimisi wasata kosɛbɛ Kulukoro région gouverneur kan décision in tali la Kulukoro UNTM secrétaire général ni o ye Abdoulaye Fofana yɛrɛ kɔni ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko
Kulukoro région gouverneur ni aga maaw yɛrɛ kɔni mesure minnu ta wa réunion yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'a b'u jukɔrɔma don o mesure bɛɛ lajɛlen kan ka d'a kan ko adamaden yɛrɛ kɔni ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔni lakanani ko kan ka kɛ priorité yɛrɛ de kɔni jamana kɔnɔna na wa a bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ gouverneur yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na fɔ ko bi ko syndicat jɛkulu fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ Kulukoro région kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na autorités yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ walasa min yɛrɛ kɔni siraba kasaraw ye ka dankari o la Kulukoro région kɔnɔna na gouverneur ni aga maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu sen donna ɲɔgɔn ye na o caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye siraba kasaraw yɛrɛ kɔni cayara k'o dabɔra ko kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw la o dabɔra ko kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na o ye bolimafɛnw bolili vitesse la ko chauffeur yɛrɛ kɔni bɛ mɔgɔw doubler togo sugu bɛɛ la fo ka taa se camion caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔrɔlen don kosɛbɛ walima fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni tɛ baara kɛ ka ɲɛ ko waleba nin yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka siraba kasaraw yɛrɛ kɔni caya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bɛ yen nka ni mesure kura min yɛrɛ kɔni talen filɛ nin ye Kulukoro autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ mesure kura nin yɛrɛ kɔni tali fɛ u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka lakana yɛrɛ kɔni sabati kosɛbɛ siraw la sira min bɛ bɔ Kulukoro ni ka na Bamakɔ kɔnɔna na o bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni siraba kasaraw ye ka caman yɛrɛ kɔni b'o la ni u bɛ se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ latigɛ fɛnɛ ka dankari siraba kasaraw yɛrɛ kɔni na ni sira kofɔlen nin sanfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni an ka lakana tigilamɔgɔw ye olu fɛnɛ b'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ malidenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati la ko hukumu de la sanga ani wagati u kɔni bɛ wuli ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye suyɛnnikɛlaw fo ka taa se wale jugukɛlaw ma ka dankari o ma ni ka walew la ɲɔni u kana n'a fɔ k'u b'a ta ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko k'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ la fo ka taa bila juillet kalo tile 17 la san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Kalabankura commissaire de police ma o ye ni o ɲɛmɔgɔya bɛ commissaire principal de police Samba Jara de ni ale ka dankan ye commissaire de police Cɛba Kante yɛrɛ de kɔni ye ko ni maa fila nin ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni délinquance ale ni criminalité kɛlɛli ko ye ko nin don ninnu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la olu ye opération baw yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna yɛrɛ kɔni na ko Kalabankura commissaire de police ka maaw yɛrɛ kɔni ni opération ba minnu kɛ opération nin yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolo dalen maa duuru yɛrɛ kɔni kan ne bisiyaba kɛ k'a fɔ ko ni maa duuru nin yɛrɛ kɔni sen donna moto suɲɛ na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ni polisi maa nin yɛrɛ kɔni olu sera ka u bolo da moto den naani yɛrɛ kɔni kan u ka ni opération ba nin yɛrɛ kɔni senfɛ ko juillet kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ni ale si bɛ san 23 yɛrɛ de kɔnɔna wa kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen lakodɔnnen don kosɛbɛ an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ ka da ka wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna hakun minɛ bɛ suyɛnni ko baara dɔ hukumu yɛrɛ kɔni fɛnɛ na kodɔn tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Kalabankura commissaire de police ka cɛ dɔw kɔni u bolo da maa kofɔlen kan u b'u bolo da ka wagati min na o y'a sɔrɔ moto taxi dɔ b'a bolo n'a yirala k'a fɔ ko moto taxi in suyɛnnen don ko a don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna Kalabankura ACI quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni maa kofɔlen donna dɔw yɛrɛ de kɔni ka sonni ka taa ka moto taxi yɛrɛ kɔni suyɛ o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Kalabankura commissaire de police maaw ye olu y'u bolo da ni maa kofɔlen kan u b'a minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ moto in suyɛnnen fɛnɛ tun b'a bolo ko ni opération yɛrɛ kɔni dugusajɛ ni o bɛnna juillet kalo tile 5 ma san 2026 min yɛrɛ kɔni Kalabankura commissaire de police ma olu y'u bolo da maa fila kan u bɛ ka bisiga maa fila mun na a yirala k'a fɔ k'u y'u bolo da maa fila mun yɛrɛ kɔni kan ko maa fila nin yɛrɛ kɔni si bɛ san 26 ale ni san 22 de la ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa fila nin yɛrɛ kɔni moto dɔ yɛrɛ de kɔni suyɛ moto min yɛrɛ kɔni kun jɔlen yɛrɛ kɔni kun don moto dilanyɔrɔ atelier dɔ yɛrɛ de kɔni da la ni o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ ballontan terrain dɔ yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ la Kalabankura quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Kalabankura commissaire de police ka maaw filɛ ni k'u bolo da ni maa fila minnu yɛrɛ kɔni kan ni u kɔni kun bɛ na moto jakarta dɔ yɛrɛ de kɔni suyɛ ko wagati min maa fila nin yɛrɛ kɔni kun bɛna na u ka baara in yɛrɛ kɔni kɛ maa min yɛrɛ kɔni ta ye moto in ye o y'u ye wara de kɔni kɔfɛ maa minnu fɛnɛ bɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɛnɛ kɛrɛfɛla la u bɛɛ lajɛlen bolila maa fila nin yɛrɛ kɔni kɔ o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Kalabankura commissaire de police ma olu sɔrɔla ka u bolo da ni maa fila nin kan minnu kun bɛ fɛ ka moto in yɛrɛ kɔni suyɛ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ juillet kalo tile 13 tɛmɛnen san 2026 maa dɔ ni ale kɔni si bɛ san 18 yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni donna dɔ ka du yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Kalabankura ACI quartier kɔnɔ ko ni maa kofɔlen donna du min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ka don ni du yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ de latigɛ moto jakarta dɔ yɛrɛ de kɔni kun bɛ du kofɔlen kuru yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kun bɛ fɛ ka o moto in yɛrɛ de kɔni suyɛ ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni to a ka baaraw yɛrɛ kɔni na feerekɛla minnu kun bɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la olu kɔni ye Kalabankura commissaire de police maaw wele o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Kalabankura commissaire de police maaw fɛnɛ u teliya joona ne ka na ni opération na opération yɛrɛ de kɔni kɛra sababu n'u sera ka u bolo da ni maa in yɛrɛ kɔni kan min kun bɛ fɛ ka taa moto yɛrɛ kɔni suyɛ du in
kɔnɔna na ko juillet kalo tile 17 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni kalamakura komisariya de polisi ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu y'u bolo da maa dɔ k'a yirala k'a fɔ k'u bolo da nin ma kofɔlen min kan k'a tigi si bɛ san 19 la ko wagati min bolo bɛ da nin ma kofɔlen kan o y'a sɔrɔ moto dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ a bolo ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko moto kofɔlen yɛrɛ kɔni moto suɲɛnen de ko wa moto in yɛrɛ kɔni suɲɛna baarakɛyɔrɔ dɔ de da la Jakarta terrain secteur fanfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Kalabankura quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko bolo dara maa 5 minnu ka nin opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa 5 nin bɛɛ lajɛlen bila an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan o walen kɔfɛ min ye kiiritigilamaw ye o ye maa 5 nin yɛrɛ kɔni u ye mandat de dépôt d'aw kan ni ka t'u datugu kaso bonba yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Kalabankura komisariya de polisi ma o kɔni y'a yira k'a fɔ k'alisa u bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw fɛ walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛ bɛ nin maa nin yɛrɛ kɔnɔ na walima n'a sɔrɔ zone wɛrɛw bɛ jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na minnu kɛn bɛ ka jamana kɔnɔdenw bololafɛnw minɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o suɲɛnikɛla nin bɛɛ lajɛlen minɛ ni k'o kɛ wo la ni jaabi minnu sɔrɔlen filɛ nin opération yɛrɛ kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen b'a yira malidenw na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔnɔ an ka Mali police nationale maaw ye k'olu yɛrɛ kɔni cɛsiri mɛ délinquant salen ni criminalité kɛlɛliko la ka bɔ an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na wa min yɛrɛ kɔni Kalabankura komisariya de polisi ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma u ka nin opération ɲumanba nin na ka d'a kan opération nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka jaabi ɲumanba de sɔrɔ a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'alisa an ka continuer an ka collaboration tɛmɛ ani an ka lakana tigilamaaw ni ɲɔgɔn cɛla la ko n'an bisigara maa o maa yɛrɛ kɔni ka ko kɛta la an k'an ka police nationale maaw ka numéro vert yɛrɛ kɔni wele n'u k'o kunnafoniya lase olu ma ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ jamana lakana sabatili la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka sécurité d'état directeur général kɔrɔ yɛrɛ kɔni ni o ye Kasum Goyita yɛrɛ kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi procès ko dɔ bɛ nin maa kofɔlen ni a jɛɲɔgɔn kɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni kun kan ka d'a kan bisi a bɛ ka kɛ k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni sen donna baara dɔw la baara minnu tun bɛ fɛ ka kɛ sababu ye ne ka na ni basigibali ye an ka furancɛ fanga yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko Kasum Goyita ni a ka accusé nin ka procès ko in yɛrɛ kɔni sera a kuncɛma yɔrɔ ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tile caman débat yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Bamako cour d'appel maaw ka chambre criminelle yɛrɛ kɔni kiiritigilamaw ɲɛma ministère public ka réquisition fo ka taa se défense maaw yɛrɛ kɔni ka plaidoirie yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ ko dankarila olu la araba tɛmɛnen juillet kalo tile 22 san 2026 ko ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni kiiritigilamaw olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ko bi juma yɛrɛ kɔni na juillet kalo tile 24 san 2026 ko Kasum Goyita ni a ka ko accusé nin yɛrɛ kɔni ka procès ko in hukumu kɔnɔna na k'olu kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni na n'u ka délibéré yɛrɛ kɔni kɛ ko bi doyen yɛrɛ kɔni na Kasum Goyita ni a ka maa nin yɛrɛ kɔni ɲɛkelen min ka kan u bɛ nana da u kan n'o y'a sɔrɔ maa nin nɔ bɛ ko in yɛrɛ kɔni na walima n'o y'a sɔrɔ u nɔ tɛ ko in yɛrɛ kɔni fana na o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na da bi yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma